biye tashi dondo ye biye miri dondo ye biye makar dondo ye alsilamaw min kɛra kun an ka jamanadenw sɔrasiw olu minnu n'olu ntanyana kibariya min fɔra n'o bɔra anw yɛrɛ ka jamana mɔgɔw da o ye maa 50 ani maa 4 ye maa 1 k'o ye sivili o ye anw yɛrɛ ka faamaw ye min fɔ nka ŋunukanw b'a la k'a fɔ jama in ka ca kosɛbɛ o kuma anw kɔni ka yecogo la k'a fɔ k'anw bɛna débat wɛrɛ kɛ bi ne y'a ɲini ni jeunesse de ka kuma denmisɛnninw funanŋɛninw an ka kuma jamana in sini kan an ka kuma jamana in bɛna kɛ kɛcogo min mais nin ko min n'a kɛra ko in b'a wajibiya an ka tasibila kɛ ka taa an ka armée ma ka nin ko in ka sonsori k'a nɔgɔya ka ko in kɛ duwawu ye ayiwa minnu bɔra yɔrɔ jan na n'u nana an n'u na tila ka ɲɔgɔn ye ni ala jɛna n'a ye ni cikan min b'an bolo o bɛ f'u ɲɛna mais a ka gɛlɛn an kana an sigi bi k'a fɔ ko on va débattre an bɛna kuma ka jamana to ni lahalaya in na nous sommes en deuil jamana bɛ lahalaya kelen na ka bɛɛ lajɛlen don kira matonya la bɛɛ ka ko in faamu ko in tɛ kɔɔrɛ ye mais a ka kan maa minnu sara u sara jamana de ye parce que c'est ça aussi le problème mɔgɔw bɛ sa jamana ye c'est des martyrs nka bonya min ni martyr ka kan parce que dili bɛɛ lajɛlen a dan ye yɛrɛdi ye komi u b'a fɔ cogo min na bɔli dan ye yɛrɛbɔ ye sɔrɔsiya ye ka i ni de di i yɛrɛ kun k'a kɛ ka jamana kuma bɔ o tigilamɔgɔw n'u sara k'u meru k'u su don k'u bila kɛrɛfɛ hali jamanadenw t'a kalama o man kan ka kɛ barisa u tɛ sa u yɛrɛ ye u bɛ sa jamana de ye u ni bonya ka kan o kuma o bonya in kɔsɔn n b'a ɲini jama in fɛ bi ta in an k'a dan nin ma ka hakɛto ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ k'a ɲini bɛɛ fɛ an ka duwawu k'u ye k'a ɲini ala fɛ minnu fatura ala ka hinɛ u na ala ka yafa u ma anw ka jamana ala k'a kisi nin ɲɔgɔnna kow ma yarabi ala k'a kisi yarabi ala k'a kisi mais vraiment min tun bɛ n kɔnɔ k'a fɔ bi ani n tun b'a fɛ ka min fɔ jeunesse ye k'a ɲɛsin minnu ma minnu welela délégué 200 min n'an y'o kɛrɛnkɛrɛn k'u ka na ani maa min se y'a sɔrɔ ka na message min tun bɛ n bolo a bɛ don nin baabu kelen in de la parce que anw ka jamana in kɔnɔ on veut nous habituer à la résignation alors que notre pays est un pays de résistance. A ye tɛgɛrɛ in dabila bi b'a ɲini aw fɛ anw ka jamana in tɛ résignation jamana ye. Nous ne sommes pas un peuple soumis, nous sommes un peuple résistant. An tɛ maaw ye maa minnu i nana dɔrɔn k'u nɛgɛ k'u minɛ k'u mara jamana in t'o ye
moo man nana jamana in i ye espace de mara ka farikolow mara nga hakiliw i ma se k'u mara parce que nous sommes un peuple résistant. Nous ne sommes pas un peuple soumis. Vraiment, c'était le thème que j'avais préparé. Nyemi labe ni mba fene ni ndeu ni modeu nga funyana parce qu'on veut nous pousser à la résignation. Ka jamana dum ka blanc ka fo ko min vleni anga yere to ko yuluti anga jamana toy sommes un peuple résistant. Ante moye mamu besigi dron ni ko ko kera obebe amma on se ka maraka an kulu kan ke fembe jamana into jamana ay mami ayere maraka ma to mar o de ambiri o te maye mami se ka kulu ka blati o de kuma mbulu ni jamana dem ka partager dusu min ka kan ka kana hakilna min ka kan ka kana kanya shanga jamana parce que ni mi vle ni ti se ka to sen ça ne peut pas ni mi se ka to sen o don encore ma kemene ko lu de sara ko ni kese kun ma be duru ni nani we mi foi mo se nya fo to na mu kan ya jira ka fo pa ka chanu alors nous bandala faun yere kana angana kuma mun benni na kanu kana kuma ka finya na ini ma kana kuma otila mo itisala min ko ina kana kuma o fana tna atigi kele o kuma o be munini qu'est-ce qu'ils veulent ulu ba fa nga jamana ka kedme ulu ba nga armée be tamina bi atisen l'armée c'est l'émanation du peuple. Un peuple dans le désarroi, dans l'incertitude, ne peut avoir une armée qui peut vaincre quelque chose. Jamana dum kamana kwanin o hakili wulen o be flan flana machita don bi shini bina ke togodi mais o jamana de wo armée be ulu de kono ulu be togo na armée be keteli ni jamana bo togo la o armée ti sembola o tout ka fotu o tout ka kolonya ay oui jamana de ils sont l'émanation de ce peuple mais peuple be togo na o keteli faut pas leur demander l'impossible. Non, ils ont tout donné. Ni Mamia, ni Dia, FMB. Faut y tenir quoi fait. Mais, quand il a mort, bêta, nous, Sarah, on va te voir, Kalamaya, la Kalia. C'est pas la façon de faire un pays. Yamana tseka dla oka. Yamana tseka kouye. Yamana ketuko touye. Mais ce n'est pas une gouvernance bon sang. Non. Vraiment. Pour que nous ayons kuma verela ni kuma min fawi mbe hake to ni jama fe la halaya min be jamana kono bi o yere koso anga ko indani hakaina kaya fanyi ni bela jelen fe be ka taso anga do ke jamana anga do ke anga sala shu yo mun fatura e wakani ala fa ya rabbi hali bi ala ka jamana tanga ala ka jamana kishi mais il faut que mon cas Slamea mi ne be kuno la que ni albani tu sais ko boluta ko boyere la ni be kuma wajibu do référence mi be kenna wala nga dina de Slamea yi fando fo o halama de ya kalam fanay inna allaha la yughayyiru ma biqawm hatta yughayyiru ma bi anfusihim komi mbawla ala to wulite fo aw yere volonté ka kawla
ko tigana kun min gam ko lati ni make gonzan ni ni ngala tumo bo fo wa un problème vrai oui c'est une question de gouvernance c'est vaste gouvernance pour ye jamana rebe marani hakilna ni miri ni kodom ni o de bebe le gouvernance jamana do be impliqué ku ka jamana ko ta ka créer utay mais ba ya on sera tout be ça mo ta le ko kera parce qu'on veut cultiver cet esprit de résilience voilà car do am kulo la ni min kera do an ga jeno yite non jamana makan ka kiti vraiment ce yoro la jamana donc kan ka tere rouge de quai wati do ka fo ça suffit washnya wéré na wélé là c'est pour dire que ça suffit wa kaba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.